galon di se ga tiebe tinya wele la fala ka chideme tinya wele la galon di se ga tiebe tinya wele la fala ka chideme tinya wele la galon di se ga tiebe tinya wele la fala ka chideme tinya wele la namara shikolo bawo tinya wele la fala ka chideme tinya wele la sara ga jugu bomori tinya wele la أعوذ بالله من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم ومجد وكرم وبارك على من لا نبي بعده وعلى آل بيته الطاهرين الطيبين وعلى أصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله القائل وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. أما بعد أيها المشاهدين الكرام سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أما وفونينكا ولا يماندون أو منو نيما دالينو شرفلا جبرانينكا ني واتينا واجلو كنتي فو أو منوكو ماليكونا أني ماليكوكا الله سبحانه وتعالى بافانينا كاكوماكا سنمونا ko Muhammad hakli jiginke ikado hakli jigin bi mu'minu nafa ode hukmu kono sa jami'atan sardin islamia bolo fara mimi chonke kolonje ba marala ulu ye wele bla anan karamogo dinge mashabiu abi Sayyid Sharif Ahmed Tijan Haidara mun koso akana la seliku ye ninga hakli jigiku ye fena umwake Muhammad alayhi salam ataraka feminu to ambulo siki imbena tarata doma avril kalo tlitan wolon fla samba fla anitan shegi siki kono sa an karamogo ye la selu kanye ninga hakli jigi kanye fena kira ye anya maria feminu na anaye anfatani kabo feminu ma aye wala likanye fana islamia laidu worokan omi ni barakera ni aye ami balo here ni lafiala wa mi ni yoro fana soro kiyama mi soro la kene kono ne ni awga je anko lame ne shaka danyugo tongi ko mini meri ne be jama bela jelefo ne be kene mi kanye bi ne be wasa kene kan me kungorota kene kan ka folike ka nyeshi anga ka mo banima am sar mo mulu kala sawbe ka la benke wallahi dansigi shite nga fola ka nyesuma donc shuna ne re kon be minni karamogo fe aka duwo ke anga mara sabani chongi komini kajana komini nangala su komini bembe sika na chukomino anga komini sabani kono nyonga famia be sika na chukomina angon ya kalfa ma bi anya kalfa machine ala fana ya ke anga amsari mo ay labendo ke kalanko kan ay kalanso do daile anfe an fana be kalanso ni amba kalfa di anga sherifu dengema aka dugaw ke anga kalanso ni ye kalanso ni be sika sangorota chugo mina angone be onyine ayrefe abisimila abaka so shu abaka so kle corona hayami kun joshila ka boy ni sherifu Usman Matane Hedra nana a ɲanamaya n'o de watasen bi habla jamiyon wala tafariq o y'o de baara kɛ kuma min na n'u ye sherifukɛ ɲini ka kana a se nɔrɔma in da u ka dugukolo la u ma hɛrɛ in kanu n'u yɛrɛ dama ye o ye ci bila ka mɔgɔ bila ka taa fɔ an ɲɛna n'o ye Kajolo mara ye ma fa alhamdulillah o y'o kɔnɔ dina min ta kan sɛgɛrɛ o n'u ka jama'atan sadin islamia min bɛ yanno an b'a bɛɛ lajɛlen fo a faama ni a fantanw a n'a cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen k'a ɲini ala fɛ sɛrifuw kama ala ka hɛrɛ ka ɲi o la Kajolo mara la bi section 6 de bɛ yen Kajolo mara la komite 72 de bɛ yen u ye bolo fara anw kan ani an ka karamɔgɔ a président o de ye Adama Berete ale ka dankan ye de ye ka fara an ka o du ɲɛmɔgɔ n'o Alasani Ɲangi Alhaji Alasani Ɲangi maa dogolen tɛ Mali in kɔnɔ u ye Usayi Daɲɔgɔ Buwa Tankara ani ne yɛrɛ Usmani Keyita a n'an ka secrétaire Adama Jalo k'an délégué ka n'an ka sehu kunbɛn an b'a ɲini ala fɛ sehu nana hɛrɛ la ala ka segin hɛrɛ la a ye dugawu min kɛ ala k'a minɛ bɛɛ lajɛlen ma yarabi ala ka hɛrɛ ka ɲi ala ka an sigi ni ɲɔgɔn kɛnɛ caman kan minnu y'u sen bɔ u ka duguw n'u ka maraw la ka na sɛgɛrɛ ka daminɛ Kajolo Papara Tɛngɛrɛla ninnu na ka n'a bila fo an balima wɛrɛ minnu bɔra section wɛrɛw la an b'u bɛɛ lajɛlen fo
an b'a fɔ karamɔgɔ ye k'a ka dugawu kɛ cɔgi ye a bɛ yan kalama hakilila sawuna sini a bɛ bɔ yan don min cɛ kelen de tun bɛ yan min bɛ Amusa Deni présenté an y'a fɔ a ye nka an y'a kanu a kana se njɔ a ka dugawu k'a ɲɛ ala fana ye dugawu minɛ an b'o kɛnɛ de ka bi jama kɛ ni cɛ kelen ko kuma kɛ da la an ye sous-section sigi yan ka tila ka dugawu ɲini a fɛ a ka dugawu kɛ an ka mairie ye depuis don min an nana ka na laɲini k'a fɛ a ko n'ala sɔnna a ye duguliko ka nɔgɔ a fana ye dutɛrɛn 6 de d'a ma k'an k'o kɛ an ka kɛ yɔrɔw ye ayiwa o foli kɛ an ka maire la ka tila k'a jira na an ka kɔlɔn senna kɔnɔ a b'a jɔ n'a wari ye n b'a ɲini karamɔgɔ fɛ a k'o dugawu kɛ maire ye ani jamanatigi ni dugutigi ni bɛn tɛ fila ye vraiment u bɛnlen don kelen ma ya fɔlɔ toujours ala ka dɔ fara o kan an mana fɛn o fɛn décision ta yan nɔ u bɛ na an dɛmɛ a la a si tɛ k'u kɔfɛ an b'a ɲini karamɔgɔ fɛ a k'o dugawu kɛ an ka mara fana ye ani tɔngi sous-section comité 6 ka taa fara an balima wɛrɛw kan n'o ye Nangalaso n'u ni Kajana n'u ye an b'a ɲini karamɔgɔ fɛ a ka dugawu kan bɛɛ lajɛlen Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen diinɛ ni ala ka sankɔrɔta n'ale taara ɲɛfɛ mɔgɔw bɛ lafiya silamɛya ala ka jidi dugu in kɔnɔ amin ala k'an kɛ a minɛbagaw ye amin ala k'o k'a ka alaya kama ni ala kira hɔrɔma ye salla muhammadin wa alihi wasalim shamsul huda Musa kabiri an donna mara ninnu na yan n'o ye Nangalaso n'a mara ye an ye su fila kɛ yen bi an bɛ cɔngi kɔnɔna la Musa mawudu min bɛ an bolo ko bi silamɛya mago bɛ min na hakili jigi la ɲɔgɔn miiriyali la Musa an bɛ k'o de taa ni ka segin o la su in na an seli cɔngi mara kɔnɔna la ka dɔ ka ɲɛfɔ an ka dugu denw ni an ka dugu maabaw ye o de la ɲɛfɔ n ka kuma na n kan ye walanda min ta ni ɲɔgɔn hakili jigi ye ala ka diinɛ na ni o y'a la belebele ye jango an ka bi waati in na o ye jumɛn ye ko wa ma ataakum rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu an ka mawudu ye jumɛn ye nin tournée in na ko kuranɛ de ko ten n ka kira mana min di aw ma muminiw a y'o minɛ wa kira mana o bali min na muminiw a y'o to yen kabiri yan ala ye fɛnba dɔ yira mumini sɛbɛ k'a dɔn ka bɔ jɔnni na min ta ye dala kuma ye ka bɔ o la aya Musa olibali don dɛ jumɛn ye a sɛbɛ sɛbɛ ye ani jumɛn n ta ye dala kuma ye kabiri ya o bi dɔ ka bɔ ɲɔgɔn na sabu ala ko mumini yɛrɛ yɛrɛw ma ko n ka kira mana min di aw ma a y'o minɛ a mana fɔ a ka min to yen a y'o to yen ɔ ni maa min kɛra o minɛbaa ye ani o tobaa ye o de ye mumini yɛrɛ yɛrɛ ye ɔ nka ni maa min ma ko o minɛbaa ye i ma kɛ o tobaa ye i yɛrɛ kan k'i yɛrɛ lajɛ hali ni bɛ misiri ninnu kɔnɔ hali ni bɛ sunkalo sun nka kira ko a to e ma k'a tobaa ye Musa i kan ka segin olibali don dɛ nka ala ko ten dɛ k'a t'an to yen ten ma kana Allahu liyazara al-mu'minin ala ko a ma kɛ ala ye fiyewu ka muminiw to yen ma antum alayhi a bɛ fɛn min kan ko o tɔ bolo ten la fo ala ka taa lajɛli kɛ ka wolomali kɛ hatta yamiza al-khabisa min at-tayyib fa ka taa ɲuman bɔ juguman na ɲuman juguman na a ye kuranɛ lamɛn dɛ kuranɛ ko cogo di ko n tɛ limaniya jɔnw do i ten k'a fɔ an b'a la an bɛ seli la ten an bɛ sun na ten la ne ala t'a kɛ ten n bɛ lajɛli de kɛ u cɛ la k'u ka baaraw lajɛ n ye minnu faridaya u kan n ye n ka kira bila ka min f'u ye u ka baara kɛ n'o ye n ye kira bila ka o bali min na fo n k'u ye de ka ɲuman ni juguman dɔ ka b'u cɛ la limaniya jɔnw ni kuma fila olu
ka ɲuman bɔ juguman na ja ɲuman ni juguman in de kɛmɛ ka misiri fa o ja ɲuman ni juguman ninnu de ye sunkalo sunaw ye o aha wulibali dɔ dɛ nka ala ko n daw to yi te fo n ka taa tamiyuzili kɛ n'o ye faravasiyali ye ka bɔ ɲɔgɔn na kɛ pewu juguman ye jɔnni ye a cɛla ye ɲuman ye jɔnni ye a cɛla nka n yɛrɛ dama don koyi k'o f'an ka ɲɔgɔn dɔn ko jɔnni bɛ k'a fɔ n ye mumini ye a sɛbɛ ani jɔnni bɛ k'a fɔ n ye mumini ye k'a sɔrɔ a sabati n t'a bolo muminiya ye jogo ye n'o y'i dan ka ban ala ko a bɛ minnu ɲuman bɔ juguman na o kɔrɔ ni ɲumanw samana ni jogotigiw samana ka bɔ misiri kɔnɔ mɔgɔ ninnu na a tɔ bɛ to jumɛn ye jugumanw hatta yamiza al-khabisa min at-tayyib fo n ka taa jugumanw de bɔ ɲumanw na o bɛ don kuma jumɛn a fɔlen k'a ka seli an bɛɛ taara misiri kɔnɔ juguman ye jumɛn ye ɲuman ye jumɛn ye a fɔra an ka sun an bɛɛ sunna juguman ye jumɛn ye ɲuman ye jumɛn ye ko o bɛ dɔn aya nɔfɛ tugu la ko wama atakum rasulu kira ye min d'a ma a y'a minɛ wama nahakum anhu nka a y'aw bali min na fantahu a y'o to yen a bɛ dɔn o yɔrɔ in de la ko jɔn ye ɲuman ye jɔn ye juguman ye sabu a fɔra a ka seli bɛɛ selila a fɔra a ka sun bɛɛ sunna nka filanan farala a kan ko a ye jɛnɛya dabila jɔn y'a dabila jɔn b'a la hali bi a ye sunyali dabila jɔn y'a dabila wa jɔn b'a la hali bi a ye namara dabila a ye janfa dabila Musa a ye ɲɔn dabali dabila ko jɔn de b'o la wa jɔn bɔra a la ne ye wulibali ye dɛ o kɔrɔ ala bɛ juguman bɔ ɲumanw na juguman ye jɔn ye min filɛ misiri kɔnɔ n'a ma jɛnɛya dabila juguman ye jɔn ye min bɛ misiri kɔnɔ namaratɔ janfanji ka bin mɔgɔw kan k'u ka dugukolow namara ka mɔgɔw ni bɔ Musa ninnu de ye jugumanw ye hali n'u bɛ misiri kɔnɔ u bɛ sa ye ka taa jahanama kɔnɔ bilayi ne m'u bɔ ɲɔgɔn na dɛ kotigi de y'u bɔ ɲɔgɔn na ala ko fo n k'u bɔ ɲɔgɔn na u dala kuma tɛ ten nka o minɛ o ma wulibali don dɛ o de la kuranɛ aya caman bɛ yen ka an bɔ ɲɔgɔn na k'an bɛɛ to misiri kelen kɔnɔ o de la ko ten a ko a hasiba nasu an yutraku an yakulu amanna wa hum la yuftanun walaqad fatanna allazina min qablihim fala ya'lamanna Allahu allazina sadaqu wala ya'lamanna al-kazibin balle aka yala mɔgɔw bɛ fɛ de u ka fu dala dama ko olu ye silamɛw ye wa dala kuma gansan ko an ye silamɛ ye ka sɔrɔ ne ala m'u lajarabi k'u lajɛ ka walimuso ka se di cɛ dɔ ma ani walimuso ka fɛrɛ ka sɔrɔ k'a lajɛ ko a bɛna kɛ di ka fanga di dɔ ma se b'a ye ka fantanw ka hakɛ minɛ ka sɔrɔ k'a lajɛ ko a bɛna mun kɛ fo n ka lajarabi de lajarabi ye qualité fila ye kuma dɔ la dɔ bɛ kɛ ni gɛlɛya ye kuma dɔ la dɔ bɛ kɛ ni nɔgɔya caman yɛrɛ ye k'i lajɛ i bɛna mun kɛ kuma dɔ la se yɛrɛ lajarabi ka bon ka tɛmɛ dɛsɛ ta kan fantanya lajarabi Musa o ka dɔgɔ kuma dɔ la kuma dɔ la ala ye seba di mɔgɔ min ma ka tila k'o se t'u ye ka sabali i ma kɛ ala kotala ye o cɛw de ka dɔgɔ musow ka dɔgɔ ala ko fungaw lajɛ de a k'a fɔ da la amanna wa hum la yuftanun la ala ko o tɛnɛ ka cogoya ye wala kad fatanna allazina min qablihim ko ne ala minnu fɔlɔ nana ni ye kiraw ci u ma n'u ko an bɛ na ko ne ala y'u bɛɛ lajarabi k'u lajɛ mais ne ala b'a dabɔ mun kama mun ka sɔn ka tiɲɛtigi dɔn a cɛ la ni balawu nana jɔnni bɛ to a kɔrɔ ni nɔgɔya yɛrɛ nana jɔnni bɛ sɔn k'a yɛrɛ to ala bolo fo n k'aw lajɛ de wala ya'lamanna al-kazibin ka tila ka nkalonitigi dɔn a cɛ la jɔnni bɛ k'a fɔ a da la ka sɔrɔ tiɲɛ tɛ jɔnni ko a ye Muhamadu nɔfɛ tuguba ye ka sɔrɔ kira nana ni min ye a ko dolen do ma o de la Ibrahim bun Adham don dɔ la
a tɛmɛtɔ ni basrakaw y'a wele ko Ibrahim ko Ala ko an k'a wele n'an y'a wele a b'an jaabi nka an bɛ ka Ala wele a tɛ k'an jaabi dɛ samiya ji tɛ ka sɔrɔ jɛ bɛ yen nin y'an tile hakɛ nin ye an bɛ ka Ala wele a tɛ k'an jaabi Ibrahim bun Adham a ko Ala t'aw jaabi la o ko munna Ala dun k'an wele a b'an jaabi Ibrahim bun Adam ko di a ko sabu aw dusukun sara ka bɔ koɲa taama koɲa tan bɛ yen a dusukun salen don ka bɔ o ma n mago bɛ min na yan a ko aw y'a yɛrɛ wele ko kira nɔfɛ tugubaw k'aw de bɛ kira fɛ aw bɛ kira kanu nka aw ye kira ka sunna bila a ma sɔn ka baara kɛ n'a ka fɔta ye kanu tɛ yen koyi ayi fo n'i tugura maa min kɔ wulibali don i bɛ maa o maa fɛ Musa ni o fɛ sabatilen don i bɛ tugu a nɔfɛ k'a ye kira kanu wele a yɛrɛ la ka sɔrɔ ka kira ka ladilikanw to yen ni ye silamɛ jumɛn ɲininka k'a bɛ kira fɛ a jɔnni b'a fɔ ko n t'a fɛ a bɛɛ b'a fɔ n t'a la ko n b'a fɛ n'i b'a fɛ a dun ko jɛnɛya dabila sonyɛli dabila namara dabila i y'o dabila wa k'i t'o la yala i bɛ kira fɛ wa nkalon don i t'a fɛ i t'a fɛ wa ma ataakum ar-rasul fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu ne kuranɛ aya de nin kan ka to a kɔnɔ dɛ Muhamadu ye min d'a ma ayi o de ye minɛta ye a y'aw bali min na o ye tota ye badu an kun y'a daminɛ fɔlɔ jumɛn na ko kira y'an bali ka bɔ fɛnba fɔlɔ min na o de ye fila fara Ala kan ye Musa ka bɔ o la ka na dangadenya na sabanan a y'an bali min na Musa jɛnɛya an kuman'o kan an ka sigi su la Nangala so dugu kɔnɔ bi Musa an bɛ ɲɔgɔn hakililajigi sira kan Muhamadu Mustafa ye an bali ɲɔgɔn janfa la sonyɛli la tari ma faamu a y'an bali sonyɛli la kuranɛ kɔtɛ ko as-sariqu was-sariqa faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakala n'a ye zo sɔrɔ muminu maa min n'a ye sonyɛli kɛ zo cɛman walima musoman n'a y'o sɔrɔ a y'a bolo tigɛ k'o y'a ka sara ye ni Ala ka diinɛ na tari ma faamu sonyɛli maa ba yɛrɛ tɛ sɔn o ma ayi hali ni ye silamɛya bɔ yen hɔrɔn a tɛ sɔn sonyɛli ma hɔrɔn tɛ sɔn sonyɛli ma o la n badenw kuranɛ ko ta de zonw ka misali la mɛ a y'a ta k'a lajɛ a y'a k'an ka diinɛ lajɛ bi minnu bɛ k'u disi gosi ni silamɛya ye a y'a ta k'a lajɛ k'a sɔrɔ kira Muhamadu Mustafa ko cogo di ko la yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'minun ko zo tɛ sonyɛli kɛ a bɛ ka sonyɛli kɛ tuma min ye k'a sɔrɔ limaniya b'a dusukun na f'a ka limaniya bila pewu o waati de a bɛ sonyɛli kɛ ni maa min ka baara kɛra sonyɛli ye yala Musa o ye limaniya jɔn ye wa kira k'o fana kelen na la yazni zani hina yazni wa huwa mu'minun ko jɛnɛyakɛla fana tɛ jɛnɛya kɛ waati min a bɛna jɛnɛya kɛ k'a sɔrɔ limaniya b'a dusukun na mɛ n'i ka baara kɛra jɛnɛya ye walima sonyɛli ye a y'a ta k'a lajɛ yala o tigi bɛ kɛ limaniya jɔn ye wa kira ka nin hadisa la maa o maa ka baara ye n dɔn i tɛ silamɛ ye walahi o de la sonyɛli ye fɛn ye Musa hɔrɔnya kan ka maa bali a la hali n'o y'a sɔrɔ silamɛya tɛ jango silamɛya nana k'a condamné k'a fɔ nin di bɛ fiyewu silamɛya kɔnɔ maa o maa kɛra silamɛ ye f'i ka walifɛn to yen tari ma faamu o de la kira Muhamadu Mustafa tuma min na a y'a yira an na a ko sonyɛli ka to yen ani janfa n'o ye al-khiyana Muhamadu Mustafa a y'o de fɔ ko an kana ɲɔgɔn janfa an kana ɲɔgɔn janfa an kana ɲɔgɔn namara an kana ɲɔgɔn suɲɛ o de la kuranɛ b'a f'i ye ko ya ayyuhal lazina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil Musa kuranɛ ko an kana ɲɔgɔn ka nafolow tiɲɛ
an kana ɲɔgɔn ka nafolo dun ni batara ko sira ye ni tiɲɛli sira ye ni dan sakuli ye ɲɔgɔn kan ni ɲɔgɔn namarali ye Musa ni ɲɔgɔn janfali ye walima ɲɔgɔn zuyɛli kana sɔn fiyewu i balima dɔ ka hakɛ ni dɔ ka ta i kun ka sɔrɔ i b'a kalama Musa i m'a bɔ a la i seko la kana sɔn o ma sabu an b'an yɛrɛ nɛgɛ o i bɛ jumɛn na k'i bɛ seli i bɛ sun ka Ala deli Ala yafa n ma sabu nin sira dayɛlɛla an ye n'an y'o ko nin kɛ hali n'an ye walejugu ninnu kɛ ko Ala bɛ yafa mais a y'a ta k'a lajɛ dɛ kira ko Muhammadul Mustafa ko la taqbalu salatu mri'in fi jawfihi haram tari m'a faamu ne kira Muhammadul Mustafa ka kuma de mɔgɔ la taqbalu salatu mri'in ko mɔgɔ ka seli ti minɛ fiyewu mɔgɔ min zɛlila ka haramu dɔrɔmɛ kelen to a kɔnɔ la tuqbalu salatu mri'in fi jawfihi haram maa maa kɔnɔna na wolonfolo dɔrɔmɛ kelen détournélen don i kɔnɔ ko i ka seli ti minɛ a ye dungo ni selilan bɛ Ala wele i bɛ jɔn wele o la seli min ma minɛ a y'a janto wali hakɛ la wali hakɛ a dɔrɔmɛ kelen bɛ maa o maa kɔnɔ ka ne ɲɛsin Ala ma ayi ka ne ɲɛsin Ala ma Ala to yen i tugulen Musa o to yen wulibali don o la fo an ka nin to an kɔnɔ o la kuranɛ ko an kana ɲɔgɔn ka nafolo dun batara ko saraka mais kuranɛ ye sira wɛrɛ di an ma ni jako sira don ko an yɛrɛ jɛ bɛ n'a ye jako an bɛ k'o kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ la kuranɛ ye an ju ka kɛ sɛbɛ kan ka kɛ halala ɲinini kan a y'o de fɔ ko an ka dumuni kɛ an garisɛgɛ ɲini ta la halalan tayyiba min ye halala ye min ka sanu an ye ko an k'o ɲini mais a y'an bali jumɛn na haramu toli wa maa o maa ma se k'i balima namarali to yen k'i balima janfali to yen kira ko i tɛ silamɛ ye man ghashana falaysa minna maa o maa y'an zuyɛ k'an namara ko o tigi tɛ an dɔ ye an jumɛn an arabu wa la an silamɛw ko maa o maa ye silamɛ dɔ namara i silamɛ ɲɔ dɔ namara walima silamɛ dɔ ka mɔgɔ dɔ ka hakɛ tiɲɛ ko Muhamadu ko i tɛna dɔ ye bilen an kan k'an janto nin kuma ninnu na dɛ ne Muhamadu Mustafa ka kuma ye maa o maa y'an namara i t'an dɔ ye o la mɔgɔw tɛ se ka to yen k'o sago kɛ ni Ala ka diinɛ tɔgɔ ye la Musa segin bɛ kɛ jumɛn ma ko Ala y'an bila jumɛn na ko Ala min ko a ka kira ka hakɛ la n'a ye min d'a ma an k'a minɛ a mana an bali min na an k'a to yen nin ye xiyana ye kira ko an kana gɛrɛ ɲɔgɔn janfa la n'i ye xiyana ta k'a lajɛ Musa taamasiyɛn dama dɔ fɔra kira Muhamadu Mustafa fɛ munafiki misaliya la n'o de ye ayatul munafiq salasa ko munafiki taamasiyɛn ka bɔ mumini yɛrɛ la ko o ye taamasiyɛn saba ye kuranɛ m'a f'i ye k'a ti mumini to yen f'a ka jugumanw b'o la k'a tɔ to a sɛbɛsɛbɛw ye o taamasiyɛn dira kira Muhamadu Mustafa fɛ ko a ye muminiw lajɛ ni a y'o ye min na k'o tɛ mumini hakika ye a fɔra minnu bɛ bɔ dɛ yamizal khabisa khabisu ninnu dɛ olu ko o y'o de ye minnu tɛ mumini sɛbɛsɛbɛw ye o ye jumɛn ye ayatul munafiq salasa iza hadasa kazaba wa iza wa'ada akhlafa wa iza utumina khana ko munafiki taamasiyɛn ko saba don n'i ye maa o maa ye kuma la n'a ko n ko a bɛ nkalon tigɛ ko o ye munafikiya taamasiyɛn ye wa iza wa'ada n'a ye layidu ta akhlafa Musa b'a bɔrɔtɔ k'a ye mɔgɔ o mɔgɔ n'a ye layidu ta n'a ye layidu di ma n b'a kɛ tan n bɛna nin kɛ Musa k'i ka taa n'i yɛrɛ ye ko n'i y'o ye maa o maa la k'i k'a dɔn munafiki don hali k'a to misiri kɔnɔ munafiki don layidu ta ka tiɲɛ o de la kira ko tɛ la imana liman la amanata lahu wala diina liman la ahda lahu limaniya ti maa si ye danaya ti maa min kan amana ye fɛn gɛlɛnmanba ye dɛ ni danaya t'i kan
Muhammadul Mustafa ko ite limani ye jonye wala dina liman ko dina yɛrɛ maa ye mɔgɔ min ni layidu t'a la la ahda lahu maa min n'a t'a ka layidu dafa Musa kira Muhammadul Mustafa ko k'o tɛ diinɛ na o kɔrɔ silamɛya ye layidu dafa diinɛ ye danaya diinɛ don Sayyidina Ali ko ten o ko aslu haza din ada'ul amana wa wafa'u bil ukhud ko ni ma nin diinɛ ye asulu dɔ a sopasement kira ni cɛ fɔlɔ minnu jɛra k'a jɔ ko u ye diinɛ in jɔ sopasement min kan ko ni m'o dɔn k'o de ye ka danayaw segin a tigiw ma danayaw seginlen a tigi ma Musa i b'o dɔn wa k'o kana kɛ walimuso tigɛbaa ye kana kɛ walinafolo détournébaa ye la min ka kan ni min ye o t'o tigi bolo ada'ul amana wa wafa bil ukhud ani layidu dafali ko amana Musa ko to a tigi bolo k'o segin a tigi ma ani layidu dafali ko nin de ye diinɛ in sopasement ye o kɔrɔ n'i bɛ diinɛ sopasement ɲini ko jogo don a kana ɲɔgɔn namara a kana ɲɔgɔn janfa a kana ɲɔgɔn muso tigɛ Musa ko o de ye diinɛ in sopasement ye wallahi depuis i b'a dɔn ko diinɛ in jɔra jogo de kan ani layidu dafali kira ko ten ko nin de y'a filanan ye a ko a sabanan ye jumɛn ye iza o tumina ni danaya dara ka khana a bɛ janfa kɛ maa o maa ni u ye danaya d'a kan n'a b'u janfa kira ko ten hali n'a bɛ misiri kɔnɔ hali ni hiji t'a da san o san a bɛ taa maga nka a bɛ mɔgɔw janfa kira ko munafiki don misiri kɔnɔ ye silamɛya ye jogo ye dɛ o de la n tɔgɔ Umar ibn al-Khattabi ka kuma f'i ye kuma min na a ko la tanzuru ila siyami rajuli wala ila salatihi unzuru iza hadasa sadaka wa iza wa'ada wafa wa iza hamma bil ma'asiya wara'a a ko n'a bɛ silamɛ ɲini k'a kana ɲini a ka seli caya fɛ don o don min bɛrɛlen don misiri kɛrɛ la ye a bɛ seli a bɛ biri ka wuli a tɛ ti bɔ dugu ma ayi k'a kana silamɛ ɲini ten ni Umar ibn al-Khattabi ka kuma de ye wa ko n'a bɛ silamɛ ɲini min ko k'a sun ti tigɛ k'a kana silamɛ ɲini n'o ye a bɛ sɔmu dahari kɛ n'a ye tile kelen su a bɛ tile kelen bila ko hali n'a ye san bɛɛ kɛ sun na k'a kana silamɛ ɲuman ɲini n'a ka sun caya ye walima a ka seli dabila baliya ye ka a ye cɛ lajɛ silamɛ ɲuman lajɛ ni mun ye iza sɔdaka iza hadasa sɔdaka cɛ min n'a ko n k'o tiɲɛtigi don tiɲɛtigi tiɲɛ ye fɛnba ye dɛ ni tiɲɛ y'i da Musa silamɛya to yen o de la Ala ko a tigɛra mumini bɛɛ la mumini min b'a fɔ n ko nka t'a waleya nkalontigɛla Ala y'o de fɔ ya ayyuhallazina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun Ala ko munna muminɛw mun de la aw minnu dara ne Ala la munna bɛ fɛn fɔ a tɛ fɛn min kɛ munna fɛn dɔ bɛ bɔ i da kɔnɔ k'a sɔrɔ i tɛ se ka min kɛ i b'a fɔ ten k'i kɔ don Ala ten Ala ko wa n digɛra mumini bɛɛ la n digɛra maa bɛɛ la maa min b'a fɔ n ko i t'a waleya ko ne Ala tigɛra i la n ka dimi b'i kan n ka folo b'i kan kabura maqtan Ala ka dimi bonyana a ka tigɛ zonya bonyana jɔn na maa min b'a fɔ n ko a t'a kɛ nkalon man di Ala ye dɛ o de la kira ko ten ko n'i ye nkalontigɛla ye k'a fɔ jahanama wulu taatɔ don bilahi kira ko mumini tɛ fɛn min kɛ fiyewu o ye nkalon de ye mumini k'a tɛ nkalon tigɛ fiyewu n'i ye nkalontigɛla ye yɔrɔ yɔrɔ ko mumini tɛ k'a fɔ jahanama wulu taatɔ don Umar a ye nin de fɔ a ko n'a bɛ silamɛ ɲini ko ni min ko n ko tiɲɛtigi dɔ k'o de ye silamɛ ye filanan ye jumɛn ye iza wa'ada wafa cɛ min n'a ye layidu ta a b'a dafa layidu dafala ko n'a bɛ silamɛ ɲuman ɲini ko layidu dafala don a sabanan ye jumɛn ye iza hamma bil ma'asiya wara ko maa min n'a hamina ni Ala kota ye Musa walinabolo
o détourner se sɔrɔla sabu juge do faama nana don a kan k'a ka bureau da Congo ka miliyɔn caman bɔ k'a da ko ni fanda dɔ bɛ ɲɔgɔn na nin kama a yɛrɛ ɲɛ bɛ nafolo la a nege b'a la nka a hamina sabu nin ye Ala kotali ye ko n'a bɛ fɛ ka Ala kota dɔrɔn ko Ala ɲɛ siranɲɛ bɛna jɔ a ɲɛ o yɔrɔ bɛɛ a b'a to yen a bɛ faama ka wari segin a ma ka kiiri tigɛ ni laadiriya ye han ni cɛ min wɛrɛla walimuso ma Musa Ala ɲɛ siranɲɛ bɛna jɔ o yɔrɔ bɛɛ a b'a kɔ don a la ko ne ye mumini taamasiyɛn ye min sɔnna k'i kɔ don Ala kotali la k'a se to a ye ne ye mumini taamasiyɛn ye ne ni e kan k'an yɛrɛ lajɛ o yala nin b'an na wa an kan k'an yɛrɛ lajɛ jɔn bɛɛ dun b'a yɛrɛ dɔn min b'i la i b'a dɔn o la xiyana ye fɛnba ye n'i y'a ye mɔgɔ mɔgɔ la n'o ye janfa ye Musaw tɛ silamɛ ye kira y'an bali nin na wa ma ataakum rasul fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu nin y'a dɔ ye Musa dɔ ye jumɛn ye shurbul khamr gulɔ mili Musa bi anw fɛ jamana in kɔnɔ yan Mali la yan kuma dɔ la gulɔ mini a bɔra juguya kɔnɔna la a bɔra walejugu kɔnɔ a donna civilisation kɔnɔ kodɔn kɔnɔ ni kodɔn b'e la i bɛ dɔn min tari ma faamu maa o maa i b'a ta k'a lajɛ bi anw fɛ jamana kɔnɔ yan Mali kɔnɔ 98% musulman kɛmɛsigi o kɛmɛsigi 98 k'o de ye silamɛ ye n'i ye mɔgɔw jɔ 100 o 100 ko 98 bɛɛ ye silamɛ ye mais a y'a ta k'a lajɛ denmisɛn wulita minnu bɛ ka wuli bi ko u ka baara ye mun ye silamɛden ninnu ka baara ye mun ye gulɔ bi n'i m'a min o kɔrɔ e ma don kodɔn kɔnɔ i ɲɛ ma yɛlɛ jamana min kɛra ten siniɲɛsigi jumɛn min Mali ye ko maa kan k'i jigi da o kan jɛngɛra n'o ye dɔnkili dara gulɔ la ka denmisɛnw su ka k'a kan fa bɛɛ fɛ jɛngɛra n'a ye jamana tiɲɛna Mali ne Mali de ye Musa o de la an k'a ta k'a lajɛ ko 98% musulman n'o sabatira gulɔ hakɛ min bɛ transporter ka don Mali kɔnɔ yala mɔgɔ 2 min tɛ silamɛ olu dama ta don wa a kan ka k'olu dama ta ye o sabu kuranɛ ko cogo di ya ayyuhal lazina amanu innamal khamru wal maisar wal ansabu wal azlam rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun aw minnu limanara ka da Ala la aw minnu limaniyara ka da ne Ala la innamal khamru wal maisar a ko a k'a dɔn gulɔ ani sobo wal azlam ani jeu de hasard bɛɛ fɛn o fɛn bɛ kɛ n'o ye loterie ninnu n'a ɲɔgɔnna ye ko ne Ala y'a bɛɛ haramuya min amali shaitan nɔgɔ don min amali shaitan kabiri shaitan ka baara fɛnw na fajtanibuhu a y'a yɔrɔ ma janya ka bɔ a la la'allakum tuflihun wale dɔw bɛ yen Musa Ala m'a fɔ ko a kana o yɛrɛ kɛ o walew bɛ yen ninnu b'a la jɛnɛya Ala m'a fɔ a kana kɛ bali Ala ko a kana gɛrɛ a la wala taqrabu zina a kana gɛrɛ jɛnɛya la wala taqrabu mal al yatim a kana gɛrɛ yatimɛden ka nafolo la a ko wa gulɔ fana hakɛ la fajtanibuhu a y'a yɔrɔ ma janya gulɔ la a mini tɛ dɛ bali fɛn o fɛn b'i se gulɔ ma Musa o bɛɛ to yen fajtanibuhu nka n'o kɛra ɲɛɛlɛ bi f'i ka dɔ foro a la wallahi i b'a dɔn ko shaitanɛ sera billahi shaitanɛ sera a ye min laɲini a ye min fɔ a ko Ala ye ne kunnagoyali min kɛ nanzigiw ka sira la la aqudanna nanzigi Ala ka sira kan min tilelen don ka sɔrɔ ka na mɔgɔw ma u kɔfɛ ka na u ma u ɲɛfɛ ka na u ma u sanfɛ ka na u ma o duguma Ala bɛna sɔrɔli kɛ i ka mɔgɔw la i ka jɔnw na a bɛ dɔgɔya kosɛbɛ minnu bɛ barikada shaitanɛ in de fɔ Ala ye i bɛ maa sɔrɔ min b'i barikada o bɛ dɔgɔya minnu m'aw kɔfɛ minnu m'aw kini fɛ minnu m'aw ɲɛfɛ minnu m'aw sanfɛ minnu m'aw duguma Musa ka na u ma sanfɛ ni duguma kɔrɔ ye di ko ni n ye muso yira dɔ la
ala ona e janfa ona kɛ jɛnɛya kɛla ye na nafolo yira dɔ la ona ala janfa ona kɛ wali nafolo ndara k'i b'a ye n bɛ fanga di dɔ ma o bɛ kɛ fantanw joli min b'a ye na o yira na bɛ fili n'i ka filila ye o la e ala bɛ sɔrɔ ka sɔrɔli kɛ i ka jɔnw na min bɛ ala barikada o bɛ dɔgɔya kojugu n ye nin de fɔ n ko ala yɛrɛ ye o sabati wa qalilun min ibadiya shakur ala ko tiɲɛ do koyi seyitana ye nin min fɔ a ye nɔ bɔ wallahi a dɔgɔyara ne ala ka jɔnw na min ye n barikada a dɔgɔyara ne ala ka jɔnw na min ye kotonda la n ye min f'u ye o ma sɔn mɛ n'an ma sɔn o ma a jigi dan bɛ mun kan mun y'a malasa mun y'a ba ala la ya ayyuhal insanu ma garraka birabbikal karim الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك ne ala ka jɔn mun de y'i malasa ka ala la mun na i bana ne la ne min bɛ ka hɛrɛ kanu n'i ye mun na i bana ne ala tama k'i ɲɛsi diɲɛlatigɛ ma ma garraka birabbikal karim mun y'i malasa ka ala la mun na n ko jɛnɛya dabila i ma sɔn mun na n ko namara dabila mun na n ko janfa dabila i ko i tɛ i yɛrɛ seereyalen i yɛrɛ k'u ka ko n b'a la ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك كسرني على مي دكي دنتو تشينيا مسكي دفا دني بلا nga mane sara foyi la fo ka ngota mane sara foyi la fo ka banga yamaru ya kama haramade munyo ke ne miri ko de ne na aw bolo kasoro tiɲɛ dun don bɛɛ ɲɛ b'a dafalen la i yɛrɛ la maa wɛrɛ to yen e k'i yɛrɛ lajɛ bani mɔgɔw ɲinan bɛ nin de kɔ mɔgɔw kun dalen don walikokow de la u tulo ma jɔlen don walikumaw de nɔfɛ nka e ka walita ninnu to yen ka sogola n'i ta ye bani Ibrahim bun Adham a ye nin ladikan de di mɔgɔw ma a ka mɔgɔw ma a ko iza ra'aytumu nnasa mashghulina bi عيوب الآخرين فاشتغلوا أنتم بعيوب أنفسكم أكون نايم مغو يوسغل يا ليدو مغو كالليبو نيني ليلا كمغو كالليبو نيني كفو بودي دا كنكا كو أو كانت تغو مغو كولا كو أي سغل يا ني أيري ليبو مين بي أيري لا نا سغل يا نوي كو أتشي بسري كامو غلدي ay mɔgɔw tatuyi aka ayɛrɛ tajɔrɔ mun b'i la i b'a dɔn i bɛ k'a fɔ karisa ni dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ walima nin ye nin namaratɔ ye walima e ka o to yen bani mun bɛ e yɛrɛ la n'i jan dɔrɔ o la min b'i la n'o dilanli n'i ɲɛ si o ma mɔgɔw ta bɛ tunun la o n'i ye cɛsirilen mɔgɔw ta la ka ɲinɛ i yɛrɛ ta kɔ i bolo y'a cɛ bilahi o de la an b'a lakalaw ye ko a y'a jija a k'a yɛrɛ kolo ala ye a y'a jija sabu nin kuma in de laban na a b'o fɔ an ye a ko an k'an jija an ka lahara n'an ye mɔgɔw cɛsirilen diɲɛ ɲini na iza ra'aytumu nnasa mashghulina bi amri dunya fashtagilu antum bi amri al-akhirah n'an ye mɔgɔw cɛsirilen diɲɛ ɲini na ko a y'u to yen a k'a ta kɛ lahara ɲini ye n'a ye mɔgɔw cɛsirilen diɲɛlatigɛ ɲinini na ko a kan'o kɛ dɛ a ye jumɛn kɛ a ye lahara ɲini a ka diɲɛ to yen nka ko cogo di ko inna dunya mazara al akhirah ko nka lahara sɛnɛkɛyɔrɔ ko diɲɛlatigɛ don a bɛ min da yan a bɛ t'o de ta lahara n'i ye malo da danni waati ni malotigɛ sera Musa i bɛ taa malo de tigɛ n'i ye ɲɔ dan ɲɔtigɛ mana se i b'o de tigɛ a b'o cogo kelen na n'i ye kaba da kabakari mana se Musa i b'o de sɔrɔ n'i ye min dilan ka bila i yɛrɛ ɲɛ i b'o de sɔrɔ nka hadamadenw ye lahara de to yen ka diɲɛlatigɛ de suganti bal tu'siruna al-hayata ad-dunya mais f'an ka ɲɔ ye yɔrɔ dɔ la diɲɛ kanu na ye jɔnni ye o tɛ limaniya jɔn ye koyi maa o maa kɛra diɲɛ fɛ ka ɲina ala kɔ Musa o de wele ko kafiri wulibali do dɛ kuranɛ de ko ten suratu bagara kɔnɔna la kuranɛ ko cogo di ko zuyina lillazina kafaru alhayatu dunya ko diɲɛlatigɛ masiri la mɔgɔw de ɲɛna ko o ye kafiriw de ye kafiru minnu fitiri waleyala ala ma dɛ ko olu de ye diɲɛ de ye ko diɲɛ de kan ka ɲini
woti da ma de wa yaskharuna min allazina amanu u bɛ muge bɔ mɔgɔw la minnu kɛra limaniya jɔn ye minnu y'u kɔ dɔ ka bɔ diɲɛ ɲini ma minnu ye ala ɲini k'u ka lahara ɲini Musa u bɛ yɛlɛ olu de la kuranaya dɔ la a b'a fɔ kuranɛ b'a ko ni minnu tɛmɛna la wa iza maraw bihim yataghamazun ni minnu tɛmɛna la u b'u mara bɔ u bɛ yɛlɛ olu de la tiɲɛ dɔ koyi yɛlɛ kun bɛ kɛ jɛnɛ ye yɛlɛ ka k'i la bi o a fɔ nafolo min b'i kun i b'a bɛɛ don ala ko dafɛ e de bɛ naloma filɛ tiɲɛ dɔ koyi jɛnɛ o nalomaya dɔw ye ka taa niyɔrɔ sɔrɔ ala bolo sabu ala ko tɛ inna allaha ishtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna ko ni ala ye sanni kɛ mumunu fɛ u ni n'u ka nafolo la n'u y'u di ala ma n bɛ alijinɛ di u ma n'i ma ni ni nafolo di ala ma ka alijinɛ sɔrɔ i b'a san ni mun ye ala ko a sansɔngɔ ye ni ni nafolo ye k'i ka ni di ala ma k'i bɔsi ka bɔ seitanɛ na k'i bɔsi ka bɔ diɲɛlatigɛ kanu na ka ni bila ala ka disposition kan ala mago b'a la di ka baara kɛ n'a ye ten wa amwalakum ani k'a ka nafolo di o ala ma ko ni a y'o de kɛ n bɛ alijinɛ di aw ma nka nafolo n'i ma di ala ma i n'a di seitanɛ kɔni ma bilahi ala ye nin yɔrɔ min d'a ma a y'a kɛ ala ko baara ye a ye fantanw jigi tugu a y'a di a bɔɲɔgɔnkow ma ala ye a ka se bonya ni minnu da ye o de ye nafolo di kun ye o tari ma faamu ni kuranɛ ka lajɛlila de ye ka nafolo d'i ma ka tila k'i lajɛ ko i bɛna kɛ di ala ye se ninnu di a bɛ k'an lajɛ an bɛɛ lajɛlen n'an ka se ye a bɛ k'an lajɛ de o de la kuranɛ ko ten wala yahsabanna allazina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khayran lahum bal huwa sharrun lahum ko mɔgɔw kana jigiya minnu bɛ ka bakhiluya kɛ n'u ka nafolo ye u tɛ ka dɛsɛbaatɔw dɛmɛ u tɛ ka sendaw dɛmɛ ko minnu bɛ ka bakhiluya ala ye nafolo min di u ma k'a kɛ ka dɛsɛbaatɔw dɛmɛ ko o min bɛ ka garder u bolo ye k'o bolo k'o ye hɛrɛ de ye u kan wa ala ko nafolo min bɛ ka garder bangew la ka banga di dɛsɛbaatɔw ma ko sharrun lahum ko billahi o nafolo ninnu ye tɔɔrɔ de ye u kan kasara don u kan kasara don o de la kira ko ten o nafolotigi bɛ ɲininka lahara jɔ don fɛn fila de la ko i bɛ ɲininka ani malihi nafolotigi bɛ ɲininka ani malihi min ayna iktasaba wa fima anfaka ko i y'a sɔrɔ di nafolo sɔrɔla di wa o sɔrɔlen hali n'o bɛɛ jɛra ko i y'a don mun da fɛ i y'a don da jumɛn fɛ kuranɛ ko ten o ko n'aw bolo ko ka nafolo ninnu mara bangew la k'a banga ala ka hakɛw bɔ a la k'a banga jagaw bɔ a la k'a banga sarakatiw bɔ a la k'a banga dɛsɛbaatɔw ɲɛji cɛ n'a ye k'o de hɛrɛ ka bɔ aw kan ni o ye k'a caman bila ye ko bali k'o nafolo de ye tɔɔrɔ y'i kan wulibali don dɛ kuranɛ ye jumɛn tugu a la ko sayutawwakuna ma bakhilu bihi yawmal qiyamah walillahi mirasu samawati wal ard wallahu bima ta'maluna khabir nga kuranɛ ko te o nafolo in dɛ ko de bɛna kɛ fɛrde ye k'aw pase lahara o nafolo in o de bɛ taa fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ nɛgɛ ye k'a bilen k'a da nafolotigi kɔ la jahanama kɔnɔ k'a darakɛya kan ne kuranɛ ka kuma ye jumɛn ye a bakhiluya ni min ye k'a don ala ka da fɛ ko nka a y'a to yen kuranɛ ko n'a ka d'a ye a y'a di n'a ma ni min ye a to yen walilahi mirasu samawati wal ard nka nafolo t'e bolo ko diɲɛ n'a kɔnɔ ta in bɛɛ ye ale ala de ta ye a bɛɛ e ye joli sɔrɔ a la i ye dɔ sɔrɔ miliyɔn b'i bolo miliyari b'i bolo mais ko a bɛɛ de y'ale ala ta ye no ala ko i k'a di Musa i t'o di n'i ba nɔ la a bɛ mun diɲɛ ala ye foyi nka a bɛ fɛn diɲɛ e ye a y'a di min ma Musa a bɛ fɛn diɲɛ e ye sabu n'a taara kɛ fɛrde Musa i ka nafolo ɲini ne i ye min mara bange la ye ko o de bɛ taa da ka kɛ nɛgɛ bilelen ye ka boli i kan n'i y'o dɔn i kan ka ala ka hakɛ bɔ a la o de la kuranɛ ko ten ko kafiri ninnu diɲɛlatigɛ masirila minnu ɲɛna ko kafiriw don k'o bɛ muge bɔ silamɛw la k'o mara bɔ ko nka
k'u k'a dɔn ko nin ye diɲɛ dama de ye ko diɲɛ dama don dɛ wallazina takaw fakahum yawmal qiyama wallahu yarzuqu man yasha'u bighayri hisab Kurana ko cogo di ko u bi yɛlɛ mu'minu na diɲɛ na yan foyi t'u bolo dɛsɛbaatɔw don u b'u muge bɔ o la ko nka k'u k'a dɔn n'u ye lahara kɛnɛ sɔrɔ lahara kɛnɛ kɔnɔna la wallazina takaw minnu siranna ni Ala ɲɛ ka koto ni Ala ta la ka namara ni janfaw dabila ka jɛnɛya dabila ko olu de bɛna kɛ mɔgɔw sanfɛ minnu banna minnu zamana diɲɛnatigɛ nɔfɛ i ɲɛ bɛ dɔ dɛsɛlen kunna i ka da la don o don hali siyɔrɔ t'a bolo nka o de bɛna taa k'e sanfɛ lahara i n'i ka se sabu i m'a don Ala ka da fɛ a bɛ taa k'i sanfɛ dɛ mɛlɛkɛw b'ale défiler ka don n'a ye ka sɔrɔ diɲɛ na yan e tun bɛ défiler sɔrasiw fɛ se tun b'i ye mɛ nin don zabaniyataw b'i korondo de i ɲɛda kan ka t'i keri jahanama kɔnɔ a min ye ko to Ala ta la a y'a ka nafa sɔrɔ dɛ dɛsɛbaatɔ kun don diɲɛ na yan nka Ala ko lahara jɔ don faamaba in dɛ dɛsɛbaatɔnin in de bɛna k'a sanfɛ fawqahum yawmal qiyama a ko wallahu yarzuqu man yasha'u bighayri hisab ko Ala bɛ maa garisigɛ maa min ka di Ala ye ka sɔrɔ a ma kɛ ni fɛsɛfɛsɛli ye rabbi Ala k'an kɛ garisiyɔrɔ sɔrɔbagaw ye ni kuranɛ ka kuma de o la ne ni aw an ka k'an janto nin na kosɛbɛ an ka k'an janto nin na don dɔ bɛ yen min tɛ bi ye o de la hakililajigi fɛn minnu ni an b'a di ɲɔgɔn ma an b'an ka ɲinɛ ninnu kɔ o de la an jɔra min kan Muhamadu Mustafa y'an bali ka bɔ min na gulɔ mini kira Muhamadu Mustafa ko ten ko Ala ye gulɔ dan danga ɲɛda tanga a ye gulɔ danga ɲɛda tanga a fɔlɔ ye jumɛn ye Musa ko a ye gulɔ danga gulɔ yɛrɛ zaatu la en tant que a fɔra ko gulɔ don haramu don pewu haramu don o de la dɔ de la ka yɛlɛ silamɛ dɔ la diinɛ wɛrɛ mɔgɔ kun don a taara alajɔn fɛ yen k'aw b'a fɔ gulɔ tɛ bɛn ko gulɔ bɛ bɔ mun na n'a ma bɔ raisin na walima n'a ma bɔ ɲɔ la ko a dun bɛ bɔ fɛn minnu na k'o bɛɛ dagalen don nka a kɛlen nin yɛrɛ k'o ye haramu ye alajɔn ko k'e ka faamu bi ye wa a ko mɛ nin ye kɛnɛkanko de ye a ko fɛn dɔ bɛ bɔ fɛn dɔ la nka o ti bɛn dɛ a ye misali jumɛn d'a ma a ko cɛw a ko i furulen don wa a ko n furulen don a ko den b'i bolo wa a ko den bɛ n bolo a ko denmuso b'a la wa a ko denmuso b'a la a ko n'o don e k'i denmuso in furu siri an k'o ye tan a ko k'o ti bɛn koyi k'o ti bɛn k'o tuma e m'a sɔrɔ dɔ fɛ sisan wa o t'e muso ye o ma daga o la wa den in bɔlen o la mun b'o bali ka di e ma bilen an k'a yɛrɛ k'o ti bɛn a ko a bɛ nin cogo in de la ayi ɲɔ dagalen don koyi raisin dagalen don nka ni yɛlɛma dɔ don la k'a kɛ fɛn dɔ ye a bɛ haramuya ye munna ko a b'i bɔ i hakili kan n'a donna gulɔya kɔnɔ Musa kira ko a dangara gulɔ haramuyara gulɔ yɛrɛ zaatu la gulɔ dangara o dama tɛ gulɔ min b'a dangara Ala fɛ gulɔ san b'a dangara Ala fɛ gulɔ feere b'a dangara Ala fɛ gulɔ ɲu b'a dangara Ala fɛ gulɔ servi b'a dangara Ala fɛ nin ɲɛda ninnu nka gulɔ bɛ tɛmɛ sira o sira fɛ ka sira sɔrɔ a wari dunba o fana dangara Ala fɛ nin bɛɛ kan nka anw fɛ yan baariw de ka ca a bɛ ɲini ka caya sisow ye nka a bɛɛ lajɛlen Musa si tɛ langoloya a si gulɔ tɛ gala transport gulɔ min bɛ transporter ka don an ka jamana ninnu kan Musa bi Afiriki Mali yɛrɛ an kun bɛ fo sanfɛ gulɔ min sira kan nka jɛngara n'o ye k'a sɔrɔ kira Muhamadu Mustafa ko ten ko gulɔ de ye kojugu bɛɛ lajɛlen tile gulɔ walejugu bɛɛ lajɛlen ba don
wa wala jugu bɛɛ lajɛlen ko nɛgɛ don ale de b'a bɛɛ dayɛlɛ nka an y'o to yen o kɛra bolo kɔfɛ fɛn ye jɛngɛrɛw kɔ ka to an ka duw kɔnɔ sabu i denw bɛ yen bi i b'a dɔn n'u bɔra taa yɔrɔ foyi t'u la buwatiw bariw kɔnɔna Musa jumɛn na gulɔ mili sabu a donna hakɛ dɔ kɔnɔ bi ni o de ye kodɔn ye bɛɛ kɛra gulɔmina ye et puis a musomanninw fara a cɛmanninw kan musow bogotigiw de bɛ gulɔ min bi min kun foyi t'a la fo setanɛ sera an na ko ala i y'a fɔ cogo min dɛ an t'a kɛ ten de bi gulɔmi b'o hukumu de kɔnɔ k'a sɔrɔ maa o maa n'i tora gulɔmi na kira ko i ti don alijinɛ kɔnɔ la yadkhulul jannata mudminul khamr maa o maa n'i kɛra gulɔmina ye kira Muhamadu Mustafa ko alijinɛ ko kuma tɛ yen hali ni i sara misiri kɔnɔ k'i bɛ taa jahanama kɔnɔ ne kira Muhamadu Mustafa ka kuma de ye mais mɔgɔ minnu ma n'i kɔ don ka bɔ nin bilasiralikan ninnu ma ka bɔ ala ka kumakanw ma o tigi Musa ala ko kira yɛrɛ ma k'i kɔ don ka bɔ o tigilama ma suratu najmi kɔnɔna la ko fa'arid an man tawalla an zikrina walam yurid illa alhayata ad-dunya Muhammad betoyi babela i kodo ka bɔ bɛɛ ma maa min y'i kodo ka bɔ ne ala ka bilasiralikaw ma ka bɔ ne ala ka kosumalikaw ma Muhammadu o betoyi ko sabu mu kodo Kuranɛ ka kuma la mu kodo ne ala ka kuma la foyi kama illa alhayata ad-dunya fo diɲɛ ɲinini kuma min b'a f'u ye k'u ka jɛnɛya dabila mu kulo bɔ kuma in kɔrɔ fiyewu fo u ni sago ɲinini a ye namara to yen a ye janfa to yen ko u ma sɔn k'u kɔ dɔw la fiyewu fo diɲɛlatigɛ ɲinini zalika mablaghuhum min al-ilmi inna rabbaka huwa a'lam biman dalla an sabilihi wa huwa a'lam biman ihtada ne Kuranɛ ka kuma ye an jangan ka to nin bilasiralikan ninnu na ko Muhamadu yɛrɛ de k'i kɔ dɔn ka bɔ bɛɛ la pewu mɔgɔ min ma sɔn k'i miiriya ni Kuranɛ ka bilasiralikanw ye mɔgɔ min ma o k'i ka ɲɛsin fɔ a ye ko kira k'a bɛɛ to yen o de la silamɛya min ni an b'a lase ayi n'a diyara i ye a minɛ o n'a y'i diya a to yen o de don wulibali don dɛ nka ni a ma ɲɛsin ye ala in de y'o fɔ ko nin y'o ka dɔnni hakɛ da ye faamu hakɛ in de ye nka ale ala b'a dɔn ko jɔnni de fililen don ka bɔ ale ala ka sira kan ale ala b'a dɔn ko jɔnni de ye kandalen ye ninnu fila de bɛ yen ko nka ale ala b'u dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na kandalen ye jɔnni ye fililen ye jɔnni ye ko ale ala b'a dɔn ko mɛ ni a ma kɛ o y'aw kungo ye a sɔrɔla ka min dogo a la i b'o dɔn ko walilahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi liyajziya Allahu allazina asa'u bima amilu wa yajziya allazina ahsanu bil husna Kuranɛ ko di ko an ka dɔn ale ala lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi ko fɛn bɛɛ bɛ ala bolo min bɛ sanfɛ min bɛ dugukolo la k'a bɛɛ b'ale ala de bolo n'i y'a sɔrɔ ala y'an ladi a bɛ ɲumankɛla dɔn an na kandalen dɔn an na min bɛ fili fana kɛ a b'o dɔn ko nin bɛɛ b'ale ala bolo sangaba ni dugukolo ani fɛn minnu b'u ni ɲɔgɔn cɛ Musa ko nka a bɛ a dabɔ mun kama liyajziya Allahu aw liyajziya allazina asa'u bima amilu Musa k'a bɛna mɔgɔw de sara minnu kɛra jugumankɛlaw ye bima ni fɛn ye amilu u ye min baara minnu sara n'u ka juguman ye u ka namara ye u ka janfa ye u ka binni fantanw kan k'u ka hakɛ pɛridi u ka walimusow tigɛli minnu sara bima asa'u minnu sara n'u ka jugumanw ye bima amilu u ye minnu baara wa yajziya allazina ahsanu ka tila ka ɲumankɛlaw sara ne ala y'a dabɔ ka ɲumankɛlaw fɛnɛ sara maza bil husna ni alijinɛ ye mina ɲumankɛlaw sara minnu ye koto ne ala ta la ka n ka daw bonya mina olu sara ni mun ye bil husna ko ni yɔrɔ kɛ alijinɛ ye jugumankɛlaw k'a bɛ n'u sara n'u ka juguman ye
nga ɲumangɛlaw k'a bɛna olu sara ni jumɛn ye ni alijinɛ ye bil husna ɲumangɛlaw jogo ɲumantigiw ladiriw minnu jɛra ni o ye k'a bɛna olu sara bil husna ni alijinɛ ye o kɔrɔ ye di ko alijinɛ bɛ sɔrɔ ni mun ye ɲuman ni ɲuman dabila la Musa taa ni yɛrɛ ye ala tilalen don sara ninnu na k'a ban alijinɛ dunga ye jɔnw ye allazina amanu wa amilu salihat minnu kɛra limanɛ jɔn ye ka kɛ ɲumangɛlaw ye wa janɛmɛw minnu kɛra walejugukɛlaw ye ko olu ta yɔrɔ ye janɛmɛ ala k'an kisi a ma o de la n ko kira Mamadu Mustafa a ka bilasiralikanw na nin ye dɔ y'a la n'o de ye gulɔ minni ye Musa ani ni dɔ bɔli ni min n'a ti bɛɛ ye Musa nin b'a la qatlu nafs ni bɔli nka bi mɔgɔw bɛ mugu ci ɲɔgɔn na u ka nafolow kama juru bɛ da dɔw ɲɛ k'u faga u ka bolimafɛnw kama Musa nin de bɛ bi nka a bɛɛ nata b'a kan ko n'an ye ala wele k'a bɛ yafa sabu karamɔgɔw ye don tulo la ko maa dama a bɛ k'ala yafa deli ko ala bɛ yafa ma tiɲɛ tɛ ko i nkalon don maa o maa ye i tugu ka maa dɔn n'i bɔ ala ti yafa i ma ayi ala ti yafa nka ko kira nana an bɛɛ bɔ nin na ni jumɛn ye ni layidu 6 minɛli ye ni silamɛya baya minɛli ye sabu kira ko maa o maa n'i ye silamɛ ye f'i ka layidu di ne Mamadu Mustafa ma k'a fɔ i ti fila fara ala kan k'i ti sonyɛli kɛ i ti jɛnɛya kɛ i t'i den faga i ti namara k'i sen kɔrɔ i t'a k'i bolo kɔrɔ Mamadu mana i bila baara ɲuman min na i b'a kɛ n'i ko i bɛ kɛ silamɛ ye jɛni nin ye nka n ye nin de bɔ silamɛya la an y'an de nin de kan an bana nin de kɛli ma silamɛya ye kelen dama ye dɛ e ta tɛ dɛ bali ala ko cogo di wa ma atakum rasulu fakhuzuhu Mamadu ye min d'a ma dɛ a y'o de minɛ ni ne ta tɛ silamɛya ye e ta t'a ye an bɛ jɔnni daminɛ kira ye min di a ma wa kira in de ye nin baya di a ma mun ka sɔn an ka kisi sɔrɔ sabu a b'a di kuma min sahabaw ma ko ni min mago bɛ alijinɛ la layidu 6 n'i y'a dafa i ti jeni a bɛ Bukhari kɔnɔ a bɛ Muslim kɔnɔ Musa nin bɛɛ a sabati ko ala kira ko bɛɛ lajɛlen ma ko n'anw mago bɛ kisi la layidu 6 silamɛya baya a y'a ta wa n'u kun bɛ tuubi ka don silamɛya la dɛ kira kun bɛ nin de d'u ma ni min jɛna n'a ye a bɛ don silamɛya la nga an ka bi silamɛya kɛra n wolola k'an fa sɔrɔ a la ye dunga n den da la bilen n ka sira t'a la n ti foyi ɲɛɲini n fa kun bɛ seli n yɛrɛ bɛ seli mais i fa ka silamɛya o t'e ta wasa o sabu n'i fa ta kun b'i ta wasa silamɛya mago kun tɛ jɔ hakilitigiya ni balikuya la silamɛya sariti ko cogo di ko an takuna akilan wa baligha i ka kɛ hakilitigi ye i ka kɛ kodɔnna ye baliku dafalen e fa ta b'i wasa ka ban i ka hakilitigiya kun ye di jani jɔkɛrɛ ka hakilitigiya kan o kɔrɔ ye di ko n'i nani i fa sɔrɔ min na i ti t'o la ten dɛ i b'a lajɛ yala n ka kan n'a ye wa n kan ka to nin na wa o la n'o sabatira i na don a la o la fitinin min fɔra su in na an badenw fɛ cɔngi kɔnɔna la yan nin y'a tulo garisigɛ ye an b'a ɲini ala fɛ ala k'a faamuya ko ɲuman di an ma ka baara kɛ n'a ye ala k'o nɔgɔya ne na aw bolo ala k'o k'a kan ala ya kama ni ala kira hɔrɔma ye ka hinɛ an ka taaba ninnu bɛɛ la k'an yɛrɛ ta kɔkɛw ɲɛ sɔlila muhamadu wa alihi ni kun y'an ye Kɔlɔnjɛba mara la Nangalaso ani Cɔngi ani Furu komini na Jamiyatu Ansardini Islamiya bolofara min bɛ olu ka wajulu belebeleba kɛnɛ kan min kɛra Cɔngi dugu kɔnɔ an b'a la deli ladilikan minnu fɔra a faamuyako ɲuman ala k'o di ne ni aw ma ka baara kɛ n'a ye fana ala k'o nɔgɔya an ma aw ni ce a ka ɲɛmada la a k'an bɛn waati wɛrɛ fi amani la Ngalondi sega tieme tinya welila fala ka chideme tinya welila ngalondi sega tinya welila fala ka chideme tinya welila ngalondi sega tinya welila fala ka chideme tinya welila na mara shikolo mawe